Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Buwajabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ni nin dana in gosira Buwajabate k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o di maa na sɛbɛnnikɛlaw dabaje karamɔgɔw sɛbɛnfura gundenw Buwajabate olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ jamana kunnafoni maa kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Buwajabate k'a dɔn b'a ɲini ni k'a sɛbɛn n'u y'a sɛbɛn anw b'a bamayɛlɛma bamanankan na Buwajabate kilisi mana d'i ma bamanankan na a tɛ se ka fɔ kan wɛrɛ la a tɛna minɛ kan wɛrɛ la n'o bamanankan kelen tɛ nka ka bɔ k'a dɔ la ka taa k'a dɔ la Buwajabate k'a dɔn a fili man go sabula i k'a dɔn kuma dɔ b'a la n'i k'i b'o bamayɛlɛma o bɛ taa kɛ ayiwa ko dɔ ye nka min kɔni ye fili ye n'o kɛra i b'a sɔrɔ o bɔra anw na n'o tɛ sɛbɛnnikɛlaw kɔni kɛlen bɛ ka sɛbɛkɔrɔ sɛbɛ nka tubabukan don Buwajabate nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye ko jibi an n'ale bɛ ɲɔgɔn bolo n'ale ye yamaruya di jamana kunnafoni min n'a sɛbɛnnen bɛ an b'a dasi sisan karamɔgɔ dɔ tugura n bala tɔgɔ bɛ di Buwajabate ngana mamandi fo kobile do Buwajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire o don sɛbɛnni kɛbaa de ye Buramafali ye Buramafali cɛjan do kalimu nɔrɔma tigi do i k'a dɔn kamalen zarama Buwajabate k'a dɔn a y'i sɔn ni dabi min ye rasibasi n'a nɔnaw minɛni min dara k'u sɛgɛrɛ kalo 4 kaso u bɔlen min ni min fɔra ani min ni min dɔnna Buwajabate a k'i k'a dɔn min ye arasibasi n'a jɛɲɔgɔnw u ka minɛni foyi t'a kɔfɛ ni politiki tɛ a ko sabula kuma min ni kuma minnu fɔra ni maa min b'i yɛrɛ kalama ni kumaw ɲɛfɔri ye i n'a dɔn k'a fɔ ayiwa i k'a dɔn ko kalati turu a kan a ko min ye nin minɛni ye i k'a dɔn ayiwa min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise i k'a dɔn u b'o de nɔfɛ premier ministre kɔrɔ maa o maa minɛna i b'a ye k'a fɔ jateminɛ na maa minnu u ka hakili la u ni Bubu Sise ka surun walima i k'a dɔn Bubu Sise somɔw min fɔra jalaki la ko u farala ɲɔgɔn kan hakilina de tun b'u la ka jamana fanga ani jamana yɛrɛ k'a dafiri a ko nin kuma in ye kuma kologirin ye nin fɔra maa minnu ma e k'a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ta k'u lajɛ se min b'u ye nafoloko la se min b'u ye i k'a dɔn ayiwa jamatigi la se min b'u ye dabali ani fɛɛrɛw la n'a sɔrɔla olu bɛ se ka ayiwa coup d'état kɛ jamana kɔnɔ a ko nka min kɔni jɛlen don i kɔ ka gonye karisa i k'a dɔn fɛn dɔw bɔ walima zɛgɛlen don i la walima dabalijugu ni fɛɛrɛjugu b'i bolo a k'i k'a dɔn ayiwa n'i y'o ŋaniya ni maanifin ye ka ban i bɛ sɔn ka jogo bɛɛ lajɛlen d'a la a ko nin ko in a ko kɛra ayiwa katanga de ye sabula a ko fanga bonyana kosɛbɛ a fɔra de k'a fɔ min ye ninnu ye u farala ɲɔgɔn kan u b'a fɛ ka jamana dafiri ni ka jamana janfa a ko nin bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔw ni jateminɛw na maa minnu b'a la marifatigiw tɛ sɔrɔdasiw tɛ maa minnu b'a la i k'a dɔn jɛtuw bolo jɛ min ni fanga b'o la walima marifatigiw don k'olu bɛ se ka fanga daraki kɛ fanga daraki n'i ye coup d'état jateminɛ a bɛ min ni min kofɔ a bɛ min ni min maana a fanga ka bon kosɛbɛ ninnu kelen o kelen i k'a dɔn ayiwa ninnu kelen o kelen dabali ani fɛɛrɛ t'a si ye hali a nafolo t'u bolo k'a fɔ k'u na se ka coup d'état kɛ a ko nka i k'a dɔn ayiwa activiste min bɛ yen n'o ye kumakɛlaba in ye rasibasi nangama ani dugajaabi i k'a dɔn a kumana a ka kumaw kɔni kɔnɔ i k'a dɔn nabolo ni taabolo dabali min tigɛlen bɛ a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ a bɛ maa minnu kan a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ a ko ka sababu kɛ mun ye min ye fanga dafiri ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kɛ fo i k'a sɔrɔ dabali ni fɛɛrɛ de b'i bolo a ko nka ni maa min ye jamana in da k'a lajɛ i k'a dɔn awangalo da ninnu na k'u minɛ ka kalo 4 kɛ kaso la sera don wa yalima ninnu bɛ ko dɔ kalama d'a fɛ a ka dɔn o de don wa sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a n'a jɛɲɔgɔnw u kɔni ye tɔɔrɔba sɔrɔ sabula nkalondariw la nkalon min i k'a dɔn n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ ko daminɛ maa caman kɔni kun b'a la jamana kɔnɔ o y'i sigi k'i miiri k'a fɔ n'a sɔrɔla ninnu b'a fɛ ka fanga de dafiri ka jamana cɛ kɔ u n'a ka kan nka caman na ni miiri kalo 4 kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ kuma o kuma fɔra ninnu ma nin kuma in tɛ a bɔ kuma kalalama ye maa tɛ ka kalaturu nin kan ka sababu kɛ i k'a dɔn ni tuwa tiɲɛ ni nimaya tiɲɛ yɛrɛ dama tɛ i k'a dɔn ninnu tɛ ka foyi kɛ jamana na a ko o de la jamana saraboloba minnu bɛ yen olu nana kari ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ chambre d'accusation ani cour d'appel Bamakɔ min ye marikalo tile 2 san 2021 i b'a ye k'a fɔ min ye kɔrɔfɔ caman ye ani wulikajɔ caman i b'a ye o kɛra sɛbɛnnikɛla ko
in yɛrɛ ju bɔra min na o de ye gundo tigɛlamaw ye sécurité d'état a ko i k'a dɔn ayiwa min ye parquet commune 3nan i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw ni jateminɛw daminɛna yen u ko min ma tubabukan na min ye ayiwa arrêt i k'a dɔn n'i y'o ta o ye sariya kumaw ye o wulikajɔw n'o nabolo i b'a ye k'a fɔ sarakisɛw olu nana tɛnku ɲɔgɔn na fo ka taa fɔ ayiwa ɲɔgɔn sɔsɔ ani ɲɔgɔn jalaki o nana daminɛ o de la sa min ye chambre criminelle cour suprême i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ani jateminɛ u b'a fɔ min ma ko pourvoir tɛ dɔwɛrɛ o de ye jalaki minnu binnen don n'a bi sɛbɛntiya walima k'a wuli kiiritigɛlaw i k'a dɔn a kumaba ni mankan bɛɛ lajɛlen da donna kuma in na a sɔsɔlen n'a wulikajɔ barika bonyana u nana ye sa k'a fɔ ha ka ja min kɔni nin ko in ye i k'a dɔn ko t'a kɔfɛ wa nkalon don k'a sababu kɛ k'a fɔ ninnu kɔni bɛna fanga de dafiri i k'a dɔn filibadiya kumaba o kuma n'a ma ɲɛ o kɔ i k'a dɔn juru ka b'u kana sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni bi dɔn o de ye dɔw farala ɲɔgɔn kan nkalon ni namara i k'a dɔn ko tigɛ ka taa da ninnu na sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛ maa dɔw minɛna ka taa don kaso la i k'a dɔn se foyi t'olu ye dabali wɛrɛ t'u ye ka sɔrɔ dɔrɔn min ye bubu sise a balimakɛ walima a kɔrɔkɛ suru i k'a dɔn ani nin ka suru an ka nin fana minɛ lala a bɛ ko dɔ kalama a ko n'i y'a tɔw ta k'a lajɛ i k'a dɔn a bɛɛ bisigi ani misali ye yalima maa min bi kuma n'o ye arasibasi dabali ni se jumɛn b'a ye awa ni ka coup d'état kɛ a ta in ye kuma de ani ɲɛfɔli i k'a dɔn fɛn minnu bi kɛ a b'a ɲɛfɔ a dɔw bɛ se ka kɛ tiɲɛ i n'a fɔ a bɛ se ka fili dɔw la sɛbɛnnikɛla ko n'o damada tɛ minnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka janfa in kɛ a warasibasi n'a nɔnɔw na sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten diɲɛ maa tulo fɔlɔlen bɛ diɲɛ baara ka Mali lajɛ i k'a dɔn sabula kodama min ye Mali sɔrɔ nin san damadɔ in kɔnɔ n'a fɔra nin n'a ɲɔgɔnna kɛwale hali bi n'a ka bɛn o bi kɛ a ko a bɛ na ni gasibaden ye a bɛ na ni kumasuli ye ka ɲɛsin jamana ma o kuma min ye jateminɛw ka kɛ Burama Fallu ko a ko i k'a dɔn sariyatigiw kɔni u ye kisɛ bɔ k'a bin ninnu bilala u ka t'u ka baara la u ka t'u kaso i k'a dɔn dɔnduw la bi dɔnduw la sini min fɔra k'u kun bɛn'o kɛ o tɛ tiɲɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun danna man jugu question ye o de ka jugu ne bɛ n tigɛ don lettre du peuple jamanadenw ka bataki masiriba n'o ye Musa Jara Musa Jara a ko an ka taa masakɛ kalafili la Musa karamɔgɔ daba tun min ye daba wulilen bɛɛ sabu n ka foro bɛ n sɛbɛ la o bɛ dɔn yiriju kɛcogo la siga t'o la karamɔgɔ daba tun min ye UR2 Soumaïla Cissé ale tiɲɛ ta baw karamɔgɔ daba tun k'u kɛmɛ ka wuli ka jɔ belebeleba kɛ masiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Soumaïla a filanin teri dɔ bɛ yen n'o ye Amadu Jaje Sankare min ye dankɔrɔba ye karamɔgɔ daba tun k'a bɛ wuli ka jɔ la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ale ni Soumaïla Cissé ala ma hinɛ la nin bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Yanfunke n'i y'a lajɛ Yanfunke ale URD section u ye danaya kura ta ni ka da ale kan o danaya in karamɔgɔ daba tun ko bɛ tali kɛ fɛn dɔ kan o de ye min ye Bamakɔkaw fana ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ u ka danaya ta ka da kan hakilina mun tɛmɛna ni Soumaïla Cissé cɛ janko o baaraw ninnu bɛ se ka don cogo min na fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ URD kɔnɔna la ɲɛmaya bɛ maa min bolo min ye professeur Salifu Sanogo ye karamɔgɔ daba tun min ye ale kumakan kɔni k'a batolen bɛɛ ale kɔni y'a ɲini URD tɔnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ko de ko URD maa o maa o de ko Soumaïla Cissé kanu karamɔgɔ daba tun k'a b'a ɲini fɛ mankan min se ka raje a kuma kana fɔ URD kɔnɔna la u ka bɛn ko la wa k'u bɛ bɛn ko la fɛnɛ fasiriba ko a ko min ye ni nafolotigiba in ye maa min bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa min bɛ se ka wari bɔ karamɔgɔ daba tun ni ka URD tɔgɔ fɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko sigi kɛmɛ k'a lajɛ e tɔgɔ ma fɔ banɛ nka sigi kɛmɛ k'a lajɛ min ye dankɔrɔba ye n'o ye Ɲafunke dankɔrɔba ye n'o ye Amadu Jaje Sankare karamɔgɔ daba tun ko bolodongɔni bɛ sɔn ka ɲɛsin ale ma dɛ fasiriba ko a ko jateminɛ kumaw don a ko n'i y'a lajɛ min ye URD tɔnbeleba in kɔnɔ maa dɔ fana bɛ n'o ye Amadu Tumani Ture ale ka minisiri kɔrɔ dɔ ye ale fana kɛmɛ ka na ni a ka minɛnw ye karamɔgɔ daba tun ko URD de ka di ale a dusukun na n'o ye Mamadu Igor Jara ye Igor Jara ka nali URD kɔnɔna la hali ni Igor fana ma fɛn fɔ maa dɔw fana y'u yɛrɛ k'a fɔ Igor ka nali k'a bɛ fɛ ka kɛ masakɛ ye fasiriba ko nin bɛɛ lajɛlen bisigi o kumakanw ye a ko siga kɔni tɛ min na min ye URD ale ka rentrée politique kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun n'o bɛnna sibiridon dɔ mɔ avril kalo tile 3 a ko kangari caman taara k'a da ɲɛmaw ye karamɔgɔ daba tun a baara ta u k'u cogo dɔn maa si tɛ bi URD kɛmɛ k'i tɔgɔ i kan sangalama ni min ye o kuma maa o maa n'o de tɔgɔ ni tɔgɔ fɔra karamɔgɔ daba tun fo ka taa bila URD ka congrès la o kuma ko ye bisigi ko bɛɛ k'i sigi o kan bɛɛ ka tigɛ o kan fasiriba ko ni congrès kɔni ma bolo da congrès de kɔnɔna la
min ye URD a ɲɛman bɛ Mali tongu 4 bɛɛ lajɛlen na olu de kɔni bɛ na u bɛ bɛn ko la maa min bɛ fɛ ka kɛ candidat ye olu b'u bolo kɔrɔtan min ye kɔngɛrɛkɛlaw ye olu de b'a lajɛ ni ne ko k'a bɛ fɛ ka kɛ candidat ye karamɔgɔ Dabatungura nin bɛ se ka kɛ URD ka cɛbɔ ye wa nin bɛ se ka kɛ Mali masakɛ ye wa a ka dalu ye mun ye jamana tugu a kɔ wa o kuma ko bɛ jalatigɛ kɔngɛrɛ la Fasiriba ko nka kɔngɛrɛ sebali a ko siga kɔni tɛ min na maa 2 min tɔgɔ bɛ ka fɔ da kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura n'a ma kɛ kelen a na kɛ kelen ye Mamadu Igor Jara walima Amadu Jaje Sankare Nyafunge Fasiriba ko Amadu Jaje Nyafunge Mamadu Igor Jara Marakala Nam Segu ani Tombouctou Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura n'i y'a lajɛ nin cɛ 2 fana ni ɲɔgɔn cɛ a ko gɛlɛya min sigara Jaratite sabu u b'u bolo ci ɲɔgɔn tigɛ u bɛ ɲɔgɔn kungilennaw dɔn u fɛla ko ye min ye o de ye URD a bɛ se ka na masakɛya la a ko nin ko in tɛna kɛ ko gɛlɛma ye a ko min bɛ fɔ ka da u kan o de ye maa wɛrɛ b'u ɲɛ ye karamɔgɔ Dabatungura mana kɛ ni 2 fɛn o fɛn ye o tuma min kɔni milliardaires kɔni k'olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bagolo kan a ko sira ɲɛma n'o ye Seydou Kulubali ko bɛ ɲɛ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ADP Maliba o ɲɛmaba Alu Boubacar Diallo bana don Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura 2022 kalafili maa min bɛ ni miliyariti kun e ko e sen bɛ sɔn ka don nin ko in na de a ko n'i ye fiɲɛ ta fɛnw lajɛ nafolotigiw ka baara don kunnafoni filanin an ye min bɔ lettre du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajabate mbembulo bugaka do kɔni sɛbɛn min n'u k'a ma Mali flash o do Bajabate sɛbɛnfura in y'a bolo ko siɲɛ 150 sɛbɛnni kɛbaa de Maimouna Diallo ko i k'a dɔn n'i b'i labɛn i labɛn n'i t'i labɛn yɛrɛ i k'i dabɔ a la k'an dɛmɛ dɔ lajɛ Bajabate k'a dɔn président sigi kɔni i kana se ka gouvernement de transition u ye baara ani hakilina minnu boloda ka bɛn don volet min ma o tɛ wuli Bajabate kuma in fɔ a kuma fɔ fɔlɔ dama ka n'a bila sisan na i k'a dɔn politikimaw tɔnsi jɔlen bɛ kɛlɛw sabula bɛɛ lajɛlen bɛ laman na dɔw k'u ɲɛna Bajabate i k'a dɔn ko in kɔni bɛ kolokala olu bɛ t'u ka bɔ ka bin na i k'a dɔn hakaja a ka waati janko kɔnɔ nka Bajabate ni gouvernement de transition Mokhtar Wane n'a kuma nin dabali in tigɛ joona i bɛna ye min ye kuma kura ye ani tigɛluguma kumaw i b'a ye olu bɛna boloda joona ninnu wa bandaw min ye Mokhtar Wane ninnu t'a fɛ ka transition in dabila koyi i m'a ye hali bi n'a ka bi labɛn gelenden min kɛlen don k'a fɔ vote bɛ kɛ o tuma an tora a la Bajabate k'a dɔn a fɔra fana ko vote bɛ kɛ nin don in o kuma caman dun kun ye jumɛn ye politikimaw fɛ a kɛra dɔɔni dɔn ko ma ye Bajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri min n'a bɛ vote ko kunna a ye kunnafoni bɔ k'a bin kɔrɔfɔ in dira minisiri min n'a bɛ gouvernement ka kunnafoni lase a kɛ furadama ka n'a bila bi la Bajabate kamanagan de bɛ politikitɔ bɛɛ lajɛlen na sabula caman de bɛ yen se t'u ye dabali t'u ye Bajabate k'a dɔn fanga ɲɔngirila i k'a dɔn ne bolo tun bɛ ca la n bɛ dɔɔni sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ bilen an bɛ ka san kelen bɔɲɔgɔnko bɔ e tɛ minisiri ye i k'a dɔn i tɛ gouvernement na Bajabate k'a dɔn sɔni da bɛɛ lajɛlen datugulen bɛ a ko politikimaw ka sira n'u ka jɔrɔ ye nin den nka an bɛ don min na ko bi Bajabate k'a dɔn min ye premier ministre ye Mokhtar Wane a ye hakili jagabɔ kɛ sabula min ye G5 ni jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen kun y'a ɲini ani Nations Unies u y'a ɲini Mali fɛ u ka don fɔ sa don min kɔni ni votew bɛna kɛ jamana a bɛ se ka minɛnkɔrɔ kɔnɔ cogo minnu na Bajabate vote ni vote minnu kan ka kɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye u ko min ma régionalu Bajabate k'a dɔn ani président sigi député sigi Bajabate k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ i k'a dɔn k'a dafa fɛn di to kɔfɛ a k'i k'a dɔn masakɛkɔrɔ binnen Ibrahim Boubacar Keita Bajabate i k'a dɔn yalima candidat b'o bolo min dogolen don wa maa t'a dɔn nka min kɔni jɛlen don Bajabate k'a dɔn kɛnɛ jurulen don bi politiki kɛnɛ jurulen don sabula maliden ɲɛ yɛlɛla Bajabate k'a dɔn t-shirt fini ŋanamu kuma nin di maa si bɔ a hakili ka bilen a ko sabula jamanadenw ye kodɔn sa politikimaw ye jamanadenw sɛbɛ kɔrɔ sɛngɛ k'an sɛbɛ kɔnɔ tɔɔrɔ ka nkalon caman tigɛ Bajabate k'a dɔn min kɔni ye wulibali ye ani tiɲɛ min bɛ bɔ kadidaw da o de bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn i ka taa ka kɛ président ye i y'a fɔ cogo min Bajabate ɲinankɛnɛ a durulen bɛɛ sabula nafolo bɛ n bolo Bajabate ɲɛ maa lakodɔnnen ye seba bɛ n ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen dalen donna Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan o caman de kelen bɛ k'i bila baji kan Bajabate a k'i k'a dɔn kɛnɛ in kɔni durulen bɛɛ nka minisiriw minnu kɔni bɛ vote ko kunna olu kɔni y'a sɛbɛntiya bandaw i k'a dɔn
cɛkɔrɔba masakɛ min don Buwa Jabate a t'a fɛ abada don kelen da kelen ale ka kɔrɔbɔ ngalonko la walima kuma ɲaamina Buwa Jabate o de la i k'a dɔn bɛnkan kɛra ka don fɔ i k'a dɔn ni labɛn min bɛ kɛ o ka kɛ min ni min n'a ka kan fanga fililen filɛ sirada la ayiwa n'i ye cɛ t'a ta a ko Buwa Jabate i k'a dɔn tiɲɛ don mankan bɛ yɔrɔ caman na i k'a dɔn politiki ko ani diinɛ ko dulonnen bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn diinɛ panbara dɔw bɛ yen Buwa Jabate i k'a dɔn maa caman sigilen bɛ k'olu fana lajɛ yalima kumakan ni hakilina jumɛn min b'u la Buwa Jabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen fana ye misali ye min kɔni kan ka dɔn nka bandaw kɔni y'i kantigɛda jira Buwa Jabate nin vote in a bɛ k'a kɛ cogo la namara t'a la ni min gagnera o de gagnera fanga bɛ ta k'a d'o ma jamana a bɛ ta k'a d'o ma Buwa Jabate kɔrɔfɔ fili kɔrɔ nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ a ka bi bɔli la sort de Bamako mais min kɔni bɛ yen ministre IBK ka ministre kɔrɔ dɔw bɛ yen ni Ala y'u ci k'u kɛra candidat ye an bɛ leeru b'u la minnu a dɔw bɛ yen u taara mɔgɔ muso bɔsiw la ka tila k'o furu an bɛ nin bɛɛ ɲɛdɔn i na tɔgɔ fɔ kɛ sa dɛ u ka kuma bani o tuma k'u dogo kɛ président maa de bɛ président ɲini kolo kalama subhanallahi wali muso furu sa k'o furu Allah cɛkɔrɔ ɲɛna yan o cɛ balolen bɛ den fila an bɛ nin bɛɛ dɔn o bɛ se k'a fɔ k'a b'i kan bɔ k'a bɛ kɛ Mali président ye i bolo don an ɲɛna yan karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ don sort de Bamako wula Fasiriba n'o ye Laya Jara badabada Laya Jara a ko an ka taa CCB kɔnɔ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura bi sɔgɔmada na wele bilalen bɛ ministre 3 ma ministre 3 min ye CNT o ɲɛma olu kɛmɛ ka wele bil'u ma Fasiriba ko nin wele bɛ tali kɛ mun ka jamana yɛrɛ ale ɲɛnamali la karamɔgɔ dɔ bɛ tugura sabu maa minnu bɛ ni dana tan bɛ ka du kan n'o ye conseil ye olu y'u sigi ka jateminɛ kɛ gɛlɛya bɛ ministre so dɔw kan a barata ministre kɔni ale de ye ɲɛma ye karamɔgɔ daba tugura u ka wele bila a ka ɲɛfɔli kɛ maa fɔlɔ min ye weleli kɛ o de ye Dr Abubakar Sidiki Fɔnba karamɔgɔ daba tugura ale kɔni ni Sidi Umaru Sumaworo olu ye wele bila ministre de la justice garde so ma Fasiriba ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye madame Dina Edolo ye ale fana wele bila ministre de l'industrie et du commerce ma a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen monsieur min kɔni ye ministre de la réconciliation ye karamɔgɔ daba tugura n'o ye Ismaël Wake o kuma wele bilalen bɛ ale fana ma maa min fɛ o de Useni Isayi ye a ko min ye ni conseil maa 4 karamɔgɔ daba tugura u y'a ɲini Maliki Jaw fɛ o mun y'u ka ɲɛma ye karamɔgɔ daba tugura ni ministre 3 u bɛ se ka na cogo min na k'u ɲininka u dalakana a ko ministre fɔlɔ karamɔgɔ daba tugura n'o bɛ tali kɛ min ye justice kan Fasiriba ko baara min kɛra tile 2 in na n'o ye nkalon min tun danbɛ Dr Boubou Cissé a n'a jɛɲɔgɔnw la karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye an ka kiiri tigɛlamɔgɔw ye olu ye ɲɔgɔn sama min kɛ affaire kelen kunna a kɛra ka da kun jumɛn kama ɲɔgɔn sama in karamɔgɔ daba tugura mun ni mun de b'a kɔnɔna la dɔw ko u ta ye nin ye dɔw ko u ta ye nin ye Mali kiriko yɛrɛ ɲɛma ye maa min ye a ka kisɛ kɔni k'a da malidenw tigɛ karamɔgɔ daba tugura ale ni kiriko yɛrɛ bɛ cogo min na an ka jamana in kɔnɔ o kuma min ye garde so ye ale bɛ n'i da don o la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ daba tugura min ye sunkalo kalo kelen dɔrɔmɔba ye Fasiriba ko min kɔni ye Aruna Ɲanki ye o kuma feerefɛnw caman bɛ olu sɔngɔ ka gɛlɛn nin waati la mun na gouvernement ma se ka hakilinaw ta ka feerefɛnw sɔngɔ jigin a ko malidenw bɛ bi an bɛ ka kule fɛn caman na karamɔgɔ daba tugura ko an n'o man kan bi Fasiriba ko a ko n'i ye duntaw lajɛ malo b'o la sukaro b'o la nɔnɔ tulu la karamɔgɔ daba tugura hali bi o sɔngɔ kɔni olu kɔni ma jigin malidenw kun sigilen bɛ ka min ma kɔnɔ a ko min ye conseil dɔ olu kɔni kun dama siyɛn waati tɛmɛn'o la o kuma ko depuis Ala ye Mali da Mali sɔngɔ ma deli ka jigin sunkalo kɔnɔna la o kuma k'a bɛna kɛ transition kɔnɔ Allah Buwa Jabate i kɛlen ka malo ni sukaro fɔ a y'a hakili jigin dankɔrɔba la an b'a su kasi bi GGB Bakɔrɔsi la sunkalo ale de bɛ bɔ ka jamana dɔ hakili sigi ayiwa an balimaw min kɔni ye maloko ye ɲina a tɛ ban malo tɛ ban a ka hakili to a la Allah sukaro tɛ ban Allah n'a ye maa min ja i b'a suri ka kɔlɔn kɔnɔ a tɛ ban Allah GGB Ala ka hinɛ yarabi karamɔgɔ daba tugura min ye nin dunfɛnw ye olu mun bɛ dun kosɛbɛ sunkalo kɔnɔna la karamɔgɔ daba tugura ministre n'o ye Aruna Ɲanki ye o kuma mun na u ma se ka wuli ka jɔ kɛ a ko n'i y'a lajɛ ka ji mun ale kɔni tun y'i dama suyɛnni k'a fɔ karamɔgɔ daba tugura ko ale kɔni boloma dalen bɛ o kuma ko malidenw k'u sigi a kan a na kɛ kuma min n'a bɔra da kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura a bɛ fɛ k'a yira jamanadenw na wa walima a y'a mɛn ɲɛmaaw yɛrɛ de da kɔnɔ wa o kuma ko Mali bɛna sɔngɔ jigin belebeleba de kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ an filɛ Mali kelen de kɔnɔ an ma fɛn ye dɛ
fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora min kɔni aruna ɲanki ye a fana bɛ ɲɛfɔli kɛ o kuma k'a ɲɛsin ɲininkali kɛbaw ma a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ministre de la réconciliation nationale la Ismail Wake karamɔgɔ daba tungora min ye malidenw an ka bɛnko la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma banajugu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye coronavirus ye karamɔgɔ daba tungora k'ale kun ye hakilinaw dɔ ta ni ka banajugu in sɛgɛrɛ o kuma k'ale fana bɛna ɲɛfɔli k'o ko la a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi CICB kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungora kuma korogin caman de bɛna fɔ a ko maa sama min welelen bɛɛ karamɔgɔ daba tungora nin bɛɛ lajɛlen ye jamana minisiri gulonmaw ye o kuma min kɔni ɲɛfɔli ye welebaw fɛ o kuma jamanadenw sigilen bɛ ka tiɲɛ ma kɔnɔ a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun na sɔngɔw ma jigin sunkalo la o kɔni an bɛɛ ko fɔ o gɛlɛya bɛ jamana in kan dɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora a ko ne ni minisiri saba bɔra ye a ko siga kɔni tɛ min na minisiri wɛrɛ fana ka laɲini kelen bɛɛ olu fana kan ka wele waati n'a nataw la ni k'u ɲininka jamana ale ɲɛnɛmali la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don olo ani namara ka ministre bolo wa bɔjabate k'a dɔn ayiwa min ye yɛlɛmaba ye min ye transition ye i k'a dɔn o b'i ni ka kɛ sabula bɔjabate k'a dɔn ministre ka tiɲɛ jalanfɔ hali n'a man di ye ministre ka tiɲɛ jalanfɔ bɔjabate hali n'a sɔrɔla o dalen don kɛnɛ kan a k'i k'a dɔn o ye ministre de mine de l'énergie de l'eau Seydou Lamini Traoré funankɛnin don bɔjabate k'a dɔn a ko a bɛ to a de ɲini a tɛ fɛn ɲini sabula fɛn caman bɛ Ala bolo bɔjabate k'a dɔn transition ye waati kunkurunin ye i k'a dɔn baara kunfɔlɔw ani wulikajɔw walima ka kow jubɔ i k'a dɔn transition dabɔlen don kama baara bɛɛ lajɛlen bannen k'a kɛ yɔrɔnin kelen bɔjabate san kelen san fila u ka don a la a ko min ye kuran ni ji ye malidenw sɛgɛnna malidenw ɲanina bɔjabate k'a dɔn olu tɛna nkalon tigɛ ni ka maliden namara walima k'a dɔn ka kuma dumani fɔ walasa transition in ka tɛmɛ sabula transition dabɔlen don min kama maa caman de t'a dɔn bɔjabate k'a dɔn fɛn o fɛn n'o bi laban walima o de kan ka jidi transition kan ka o de n'u daminɛ hali n'a ma laban ɲɛna u kan ka baara daminɛ Mali kuranko gɛlɛya i k'a dɔn o ka ca san 40 ye Mali kuranko tiɲɛnen don bɔjabate k'a dɔn san o san minisiri dɔ mana na kuran ni ji kunna o na nkalon tigɛ bɔjabate k'a dɔn ji de tɛ kɔ la baji jɛlen bɛɛ i k'a dɔn an ka taa nin yɔrɔ in na a donna ta a bɔra ta bɔjabate a ko nin bɛɛ lajɛlen de ye nkalon ye Mali kuranko gɛlɛya bɔjabate a ti ɲɛ abada fo tiɲɛ de ka fɔ jamana ɲɛmaa minnu ayiwa n'olu bolo bɛ ca la bɔjabate fo ka wuli ka jɔ kɛ tiɲɛ don i k'a dɔn an bɛ waati min na i k'a dɔn tugutugu bari o ye wajibi de sabula funteni bɛɛ bɔjabate k'a dɔn tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa min kɔni ye sunkaloba ye an b'o lahɔrɔma kɔnɔ minisiri y'a jira k'a fɔ a tɛna nkalon tigɛ abada bɔjabate k'a dɔn kuranko gɛlɛya tile fila in na i k'a dɔn ko dɔnnen don bɔjabate k'a dɔn korowarikaw an bɛ kuran ta olu bolo bɔjabate k'a dɔn kuran min kan ka ta a fanga 100 mégawatt bɔjabate bɛnkan min kun b'u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ bɔjabate olu y'u kɔ don o nana ni gɛlɛyaba de ye a gɛlɛya min kɔni kɛra sababu ye k'a dɔn kurantigɛ barika ka bonya kosɛbɛ a ko nka bɔjabate k'a dɔn ko maa kɛ hadamaden la i k'an k'i miiri ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min b'a to ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ n ka jamana sɔrɔ bɔjabate a k'olu b'o dabali de tigɛ k'a fɔ de ye ayiwa an bɛna na diyagoya ko kɛ walima ka ŋanamu ko kɛ o kuma t'a la o de la kunun ko bɔjabate k'a dɔn minnu yɛrɛ bi kuma minnu kan ka ko tiɲɛ fɔ a y'u bɛɛ lajɛlen cɛ a nɔfɛ bɔjabate k'a dɔn kuranko baara ye fɛn min ye degun ni degun bɛ yɔrɔ minnu na min ni min kelen don bɔjabate k'a dɔn ɲɛdimi fura don kodimi fura tɛ a ko afrikalo tile 21 bɔjabate k'a dɔn a kunnafoni dilaw i k'a dɔn maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka ko tiɲɛ dɔn hali n'i tɛ kunnafoni dila n'i b'a fɛ ka jamana in kuranko dɔn minisiri y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ani énergie directeur bɔjabate ka taa yɔrɔ jira centrale thermique bɔjabate k'a dɔn ayiwa mégawati 100 bɔjabate k'a dɔn o de kan ka wuli ka jɔ kɛ min ye min ye essence girinba ye o ko min ma ko fiyɛ lu bɔjabate o de kan k'o baara kɛ u na fura dama u nana u bolo don fana na bɔjabate waasa ayiwa don o don an bɛna nin kɛ o tɛ dɛ bɔjabate baara filɛ nin ye a daminɛna bɔjabate k'a dɔn min ye sirakɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko ministre de mine et énergie min ye Seydou ye bɔjabate k'a dɔn Lamini Seydou u nana wuli ka jɔ boloda min ye dɔ ka fara kuran fanga kan bɔjabate k'a dɔn tigɛli banbali min bɛ senna dɔ ka se ka b'o la hadamaden
ningu ka se ka lafiya Bwajabate akika don aywa energy baara tɛ tile baara ye fɛn namu tatɛ Bwajabate k'a fɔ min nkalon ni fɛn da ɲɔgɔn kan n'i y'o kɛ a dugusɛjɛw na dɔn akika don o baara minnu daminɛna Bwajabate u ye wulikajɔ boloda wari yɛrɛ sɔrɔla wari filɛ tɛgɛ kɔnɔ min ye miliyɔn 1,448 euro wari la Bwajabate i k'a dɔn bidi o wari di min bɛ se ka to o baara bɛ kɛ joona n'a fɔra ko baara bɛ daminɛ kuranko baara n y'a daminɛ bi a bɛ baasini o tɛ kalo damadɔ kɔni n'o kɔnɔ Bwajabate n'o y'i bɔ a la min ye kuran bondo dɔ ye o fana daminɛ ko min ma centre thermique min ye mégawati 100 ye Bwajabate ministre taara i bolo dɔw fana kan o baaraw fana i k'a dɔn o b'i ni ka kunjɛ sɛbɛnnikɛla ko février walima avril kalo san 2022 nin bɛɛ lajɛlen bi ban ni ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yanni diɲɛ wuli cɛ kurantigɛ tɛ kɛ Mali kɔnɔ Lamini Seydou mais non Mali an tun mɛnna yɛrɛ kan dɛ il faut faire un travail an tun mɛnna yɛrɛ kan min bi fori min bi laban nka k'a tugutugu k'a bari ka kuma duman fɔ o cɛ tɛ sigei Bwajabate a ko u dalen don a la u danganiyanen don n'a ye Bwajabate olu bila la yɔrɔ min kunna n'o ye kuran ni ji ye u b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen Bwajabate maa ma tɛmɛna bɛɛ lajɛlen y'a mamu i ka se k'i ka tile filani kɛ hɛrɛ ni baden la a ko i k'a dɔn kurantigɛ i k'a dɔn ayiwa jamana in kɔnɔ Bwajabate a ti dabila abada fo Mali ka ɲɛ wɛrɛ de boloda fo Mali ka hakilina wɛrɛ de ta a ko ni Ala jɛnɛ n'a ye Bwajabate o b'a sɔrɔ ale tɛ minisiri ye san wɛrɛ Bwajabate k'a dɔn kuran tɛ tigɛ bilen Mali kɔnɔ maa wɛrɛ de ɲɛ bɛ bɔ Mali fɛ Mali ɲɛ tɛ bɔ kuran fɛ maa wɛrɛ fɛ bilen a ko sabula hadamaden fana de bɛ bugu don o don kuran maa min bɛ kuran ɲini don o don dɔ de bɛ fara a kan indépendant bɛ taa tuma min n'a sɔrɔla maa 1,000,000 o de tun bɛ kuran sɔrɔ Bwajabate bi maa 15,000,000 de bɛ kuran sɔrɔ alors donc o jateminɛw fo o ka dɔn Bwajabate k'a dɔn jamana in ye kolo kelen ye ni bɛɛ lajɛlen ye kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ sababu ye Bwajabate k'a dɔn kuranko a ka kɛ sabatifɛn ye nka joona tugutugu bari Bwajabate k'a dɔn kuranko kana dɛsɛ minisiri y'a jira ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye sɛbɛnnikɛlaw ni kunnafonidilaw ye Bwajabate k'a dɔn kurantigɛ in a ka se ka ɲɔngiri i k'a dɔn u taara min ye énergie directeur Umaru Jara u taara centrale dɔ jiru la centrale u ko min ma centrale mobile Bwajabate o bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ o ye mégawati 20 ye Bwajabate k'a dɔn ani groupe minnu bɛ yen hali ni n'a sɔrɔla u ka dɔgɔ olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn kuran ka se ka tugutugu bari kɛ waasa malidenw an bɛ lafiya sɔrɔ dɔɔni Bwajabate k'a dɔn dɔ bɛ Sotiba dɔ bɛ Barilabugu Bwajabate nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra gara de la sabula a dɔnna k'a fɔ ɲinan kurantigɛ fanga bɛ bonya ka tɛmɛ n'a sɔrɔla politique ministre de kun don Bwajabate kuran yɛrɛ kun tɛna an bɛ tile 1 tile 4 kɛ kuran tɛna nka a bɛ tigɛ waati dɔ la a bɛ segin ka na a bɛ tigɛ aw fɛ yen a bɛ segin ka na a k'o kɛlen wajibi ye Bwajabate ni maa min muɲuna i k'a dɔn i bɛ nafa sɔrɔ a ko i k'a dɔn Mali kuranko banni pepewu o ko min ma solution technique Bwajabate i k'a dɔn o de wulikajɔ ka kɛ joona min kɔni ye fangaba bɛ kuran boto minnu na bondo minnu na Bwajabate olu sigili Mali kɔnɔ o ye wajibi ye min y'a ka directeur général o fana tun bɛ kɛnɛ kan Bwajabate so ye kɛnɛ ye e de bolo bi ca la a ɲɛfɔ ça c'est vis-à-vis de Kinshasa. Moi j'aime des ministres comme ça. Hali n'a sɔrɔla nin bi fɔ n'o mana ye kuran bɛ tigɛ a tigɛli ye wajibi Bwajabate kuma tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ sigi n'a ye non baji de jalen don an ka nin yɔrɔnin panni dɔ de bɛ yen fɛ a bɛɛ kalo minisiri bɛ se ka tiɲɛ fɔ an ye a filɛ dɛ Bwajabate ɲina Mali ka kurantigɛ da don olu minnu ye transition ministre ye olu b'a ju tigɛ ka bila yanni diɲɛ wuli cɛ kuran tɛ tigɛ bilen jamana Mali kɔnɔ bilen o kuma Seydou an kun bɛnna yɛrɛ an tɛ muɲu k'o kɔnɔ an muɲu san kelen seli man gɛlɛ Ala bolo Bwajabate k'a dɔn awa ministre Seydou Lamini Traoré i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ Bwajabate k'a dɔn suya wɛrɛ tɛ wulikajɔ wɛrɛ tɛ baara de bɛ kɛ wa baara in kɛli a daminɛna Bwajabate i k'a dɔn Mali kuran dɛsɛ ka dabila ka ni indépendance taara Malien bɛ se k'a fɔ ko kuran ma tigɛ wa don o don a bɛ tigɛ wa ni wulikajɔ ma kɛ k'a kunbɛn kuranko yɛrɛ bɛ dabila pewu jamana kɔnɔ o kuma olu wara k'o fɛɛrɛ de tigɛ k'o dabali tigɛ Bwajabate o kuma jamanadenw ka da Ala la ka daw la k'a dɔn k'a fɔ u bɛna k'u ɲɛ i k'a dɔn toit ɲini de u mana fɛn ɲini olu b'a dɔn transition ye waati de Bwajabate n'o dafara i bɛ bɔ a la i tɛ kɛ maa tɛ vote ye e man ka vote Bwajabate i tɛ ta ka bila poste la o kuma baara kɛli san 10 san 2000 o toit sɔrɔli k'a fɔ ministre dɔ tɛmɛna transition waati ale de ye nin baara in ju tigɛ a ko olu b'o de ɲini nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la
karamɔgɔ daba tungora adamaden tɛ don nka i kɛwale bɛ don ne bɛ n tigɛ don fasiri n'o ye Credo maa min kɛra sɛbɛnnikɛba ye o de ye Ina Dante Sangare Ina karamɔgɔ daba tungora a ko Mamadu Nama Keita min ye directeur national des routes kɔrɔlen karamɔgɔ daba tungora a kɛmɛ ka kuma sɔgɔmaden na fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora min ye dankɔrɔba ye o kuma ko radio so dɔ Bamakɔ yan karamɔgɔ daba tungora o y'a wele ni ka ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ k'a ɲininka sabu a ye waati mun kɛ direction nationale des routes la karamɔgɔ daba tungora ale ni PAJ saraliko kuma min bɛ an bɛ don min na ko bi fɛɛrɛ ni dabali min b'a bolo ani hakilina ɲuman min b'a la a ka ɲɛfɔli kɛ fasiriba ko fɛn min bɛ maa kɔnɔ i tɛ fili o fɔli la a ko Mamadu Nama Keita karamɔgɔ daba tungora a y'a yira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiyalen bɛ sabu adamaden ala ye waati o waati latigɛ baara la karamɔgɔ daba tungora i tɛ se ka tɛmɛ o kan a bɛ bila ala ka minɛn kɔnɔna la a tun ka di ale ye ale ka fɛn minnu kɛ ko ala de ko k'a bɛ da nin waati la o kuma k'ale nimisalen tɛ karamɔgɔ daba tungora ko ale kɔni bɛ malidenw ye sirako kuma ka taa bila min ye dugukolo kuma na karamɔgɔ daba tungora ko ni ɲininkali fɛn fɛn taara k'ale sɛgɛrɛ k'a labɛnnen don a jaabi la fasiriba ko a ko u m'a bila dakirinda la ɲininkali taara k'a sɛgɛrɛ Mamadu Nama Keita an bɛ don min na ko bi e min tun ye directeur national des routes kɔrɔlen karamɔgɔ daba tungora min ye PAJ ko mankan samasamani cayara an ka jamana in kɔnɔ e ka hakilina ye mun ye a ko ale ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye a ko n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ ka bere da Mali kan karamɔgɔ daba tungora n'o ye UEMOA ale ni Union européenne maaw ye a ko min b'a to an ka wagande a bɛ se ka sɔnsɔn cogo min na a ko n'i y'a lajɛ gɛlɛya bɛ jamana min kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora ko nin t'o waati ye a ko tiɲɛ don maa minnu ni an bɛ filanin teriya la karamɔgɔ daba tungora bɛ fɛn dɔ wajibiya an kan nka u b'a lajɛ anw yɛrɛ fana min y'an ka jamana marabaaw ye fɛn minnu fɛn bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ waati min na k'anw yɛrɛ de b'o dɔn karamɔgɔ daba tungora k'an ma ɲi ka ko diyagoya fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Mali ka goni an bɛ waati min na ko sisan fanga o kuma ale bɛ camancɛ fanga la min ye Covid o bɛ an kan gɛlɛya n'o tɛ fila fo kelen o ɲuman bɛ Mali kɔnɔ bi a ko min ye an dɛmɛbaaw ye u mana kuma ta k'an sɛgɛrɛ cogo o cogo karamɔgɔ daba tungora ko anw yɛrɛ de kan k'a ko la ji ɲɛma jɔlen na a ko baara ma kɛ ni o ye min ye PAJ ye karamɔgɔ daba tungora i tatɔla b'a sara i natɔla b'a sara ni maa min ye siɲɛ 10 kɛ tan ni ka segin na tile kɔnɔ i b'a sara siɲɛ 10 bɛɛ la a ko forokoni bɛ to a dugu sara la dɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ hali bi karamɔgɔ daba tungora fɛn wɛrɛ bɛ yen fɛn minnu bɛ se ka wari ladon an ka foroba wagande kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni PAJ ka ni diyagoya baaraw ye i n'a fɔ karamɔgɔ daba tungora n'i y'i sigi k'a lajɛ minɛn ni minɛn minnu bɛ na jamana in kɔnɔ minɛn girimanw ka taa bila tajiw o n'a ɲɔgɔnnaw na karamɔgɔ daba tungora ni ka jateminɛ kɛ o nabaw dɛ ni ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta k'olu sɛgɛrɛ o k'o sara ko nin bɛɛ lajɛlen dabali ni fɛɛrɛ ye a ko o ko in tɛ kɛ ni diyagoya ko ye nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ ni sigikafɔ ye sabu sigikafɔ o ye damu ye a ko n'i ye ko taabolo lajɛ novembre 2019 u y'o hakilina ninnu don karamɔgɔ daba tungora ni ka taa bila 2020 na o kuma min ye maaw ye k'u fara ɲɔgɔn kan an ka jamana siraw bɛ ka tiɲɛ min ye Union européenne ale min b'an dɛmɛ sira dilan na karamɔgɔ daba tungora a kɛmɛ ka hakilinaw dɔ bɔ ka bin nka kuma an tɛna a lajɛ ni ka tɔɔrɔ ta ka malidenw sɛgɛrɛ fɛn mun bɛna ni ɲagaɲaga ani ɲuguɲugu ye an tɛn'o ta ka bila Mali kɔnɔ sabu Mali ka goni o kuma an k'a lajɛ min bɛ se ka min di san kɔnɔna la siraw dilanni ko la a ko daw donna o la karamɔgɔ daba tungora n'o baara kun kɛra dɛ a ko k'an kun tɛ se nin ma bi ko ye a filɛ dɛ fasiriba ko Mamadu Nama Keita a ko nin hakilinaw de tun fɔra karamɔgɔ daba tungora nin tun ye dɛmɛ sira belebeleba ye min b'a to an ka trésor bɛ fa tɛntɛntɛn nka ko pankɛrɛw kuma kunna dɛ tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ ni ka sin ka PAJ ka cogo maaw kunna o kuma bɛɛ k'i ka sara kɛ kɛlɛ min kɛra a ma dogo maa la dɛ hali bi a ɲuguɲugu bɛ sen na fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora ni an ma sigi Mamadu Nama Keita ka hakilinaw ma a ko an bɛ don min na ko bi min ye transportɛriw ye fanga belebeleba bɛ u la karamɔgɔ daba tungora n'u ko k'u bɛ funu baara la o kuma bɛɛ lajɛlen kɔni b'a ye a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔna la a ko hali ni ye lakɔlidenw lajɛ foroba baarakɛlaw lajɛ karamɔgɔ daba tungora ka taa dugu ni dugu transportɛriw de bɛ maaw ta ka nin kelenna bɛɛ lajɛlen kɛ a ko n'olu ɲiginna ka funu baara la a ko jamana bɛ sigi a sen sabara kɔnɔna la a ko ale kɔni tɛ fɛ abada karamɔgɔ daba tungora tɔɔrɔ wɛrɛ ka Mali sɔrɔ tuguni ka fara nin kan a bɛ min ɲini ɲɛmaw fɛ u k'a lajɛ hakilina kɔrɔ minnu taara waati tɛmɛnɛw la u k'o baara ninnu don ni k'o bila sen kan kunnafoni filanin an ye min bɔ Credo kɔnɔ Ina Dante Sangare ale ka sɛbɛnni don Jabate an bɛ sunkalo la i k'a dɔn Tezara mini an b'o bila suntiga waati nka fiɲɛ bɔ an n'o dɔɔnin kɛ ali karamɔgɔ bala tɔgɔ bɛ di
Bwajabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le verdict Bwajabate a ye ɲɛma n ka kulusi jala tigɛlen don o b'a sɔrɔ i b'i ɲiw bolo Bwajabate i k'a dɔn Mali kɔnɔ ŋanamu ni bingani ni suɲɛni i k'a dɔn jɛjugu sirili faso nafolo kama o ti ban Bwajabate k'a dɔn cɛmancɛ fanga a ka wulikajɔ ni cɛsiri n'a mi kɔfilɛ sa i k'a dɔn min ye baba kumandan ye o na jamana nafolo ban sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn wa Mali ɲɛmaa dɔw bɛ yen i k'a dɔn u ti makari u ti hinɛ Bwajabate i k'a dɔn olu kɔni ko a bɛɛ lajɛlen de ka salo ka bila jufa kɔnɔ o tuma wari b'u fa wa Bwajabate a ko n'i ko ta k'a lajɛ min ye Mamadu Kɔnɛ ale de ye père général trésor ya Bwajabate k'a dɔn ale kun minɛna a minɛna i k'a dɔn minɛkun mina Bwajabate k'o laban nana ɲɛnabɔ a dɔnna a bilala k'a fɔ a jalaki tɛ foyi la Bwajabate i k'a dɔn ale minɛni dɔw kɔni ko alhamdulilahi trésor la i k'a dɔn nin jɛ in dalen an da kɛra an ka ko ye an n'a bɛɛ lajɛlen salo Bwajabate an bɛ don mina ko bi min ye nin kamalen in ka minɛni Bwajabate k'a dɔn baarakɛ ɲɔgɔn don nin ye ɲɛmaa ye trésor la a minɛna k'a datugu an ka wuli ka jɔ kɛ k'a magɛn an k'a dɛmɛ walima an ka wuli ka jɔ kɛ k'a hinɛ minɛ Bwajabate k'a dɔn trésor si tɛ yen min ye ayiwa syndicat ye olu tɛ o jango ayiwa ɲɛmaaso min ye Sidi El Mokhtar sɛbɛnnikɛla ko maa si ma kala don i ɲin na k'a sɔgɔbɛ i b'a fɔ k'a jara mɔgɔ ye Bwajabate nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na i baarakɛ ɲɔgɔn ma minɛ minɛkun n'o kɛra Bwajabate i n'a hinɛ minɛ walima i n'a magɛn kɛ ka taa a sɛgɛrɛ u ye kamalen kelen ye k'a to a da k'a bolo Ala filɛ ka tiɲɛ dɛmɛ Bwajabate a bilalen filɛ nin ye i k'a dɔn foyi den kelen de ye a nɔbi minɛ min na Bwajabate nka n'i ye ko ta k'a lajɛ a baarakɛ ɲɔgɔn minnu bɛ yen sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko sabula Kɔnɛ a bilalen ntɛnɛn dɛmɛni Bwajabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko ayiwa a bilala koyi Bwajabate o y'a sɔrɔ a minɛni a kɛr'u kɔni ɲɛna a ka ko banna a ta tiɲɛna Bwajabate k'a dɔn awa directeur n'a a ka danga n'o ye awa Sidi El Mokhtar Bwajabate i k'a dɔn ale kɔni kelen bɛ k'i dadi ka t'i dogo a ka danga de kɔfɛ min ye Amiso ye Amiso o ye muso ŋana ye o ti siran Bwajabate i k'a dɔn a ti tanbakiya Bwajabate i k'a dɔn n'a ko min o de bɛ kɛ sabula directeur ba yɛrɛ dogolen bɛ Amiso de kɔfɛ Amiso bara ka kow ɲɛnabɔ sabula a tɔnɔ bɛ bi u fila bɛɛ lajɛlen ka jufa kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ su fara tile kan Bwajabate k'a dɔn jagokɛlaw diɲɛ nafolotigiw olu kɔni bɛ taa ka segin la u dala Bwajabate b'a fɔ ko diden Bwajabate k'a dɔn fournisseur minnu ka wari bɛ yen olu kɔni bɛ taa ka segin la Bwajabate u dala a dɔw yɛrɛ kɔni u ye Ala yɛrɛ minɛ sa ka Amiso ka so kɔni k'u ka jabala ye i k'a dɔn a dankɔrɔba in yɛrɛ sigilen bɛ n'a ka musokɔrɔba ye Bwajabate k'a dɔn a bɛ k'o jalatigɛ wari bɛ jigin cogo min a bɛ jigin sɛbɛnnikɛla ko ni Kɔnɛ kɔni n'o tɛ yan an tɛ yan ka ko ye ko a ko yɛlɛma nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na diɲɛmaa ɲɛna Bwajabate maa min ka ko la don dɔ la i na da kɛnɛ kan a ko ayiwa min ye wulikajɔ ye ninnu jogo bara ka fɔ diɲɛmaa fɛ a bɛ waati bɔ i k'a dɔn ayiwa dɔw kɔni b'u dogo ko min ma tubabukan na voix anonyme olu bara k'u jogo fɔ kuma bɛɛ Bwajabate nka a bɛ n'a fɔ ayiwa dɔw kɔni bɛ yen olu faamaw yɛrɛ de tulo t'u ka kuma na wa i k'a dɔn o de don a ko nka min ye ŋanamu ni suɲɛni ye Bwajabate o dɔnnen don a la min ye directeur yɛrɛ ye i k'a dɔn ale dɔnnen don sabula kɔsa in na kunnafoni dɔ dira Bwajabate k'a dɔn awa ambassade 14 an ka lajɛ deso 14 Bwajabate n'i b'a fɛ ka taa kɛ yen comptable ye i k'a dɔn a kuma i bɛna dɔ di n'i nana dɔ di olu bɛ sɔrɔ k'i bila ka taa ye Bwajabate k'a dɔn awa jamana fili bolokɔrɔ nin kuma ninnu fɔ Bwajabate i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛw na i y'a dɔn waati la u y'a jira k'a fɔ ko nkalon ye a ko ale bɛ saga ka wa wulibali don tarafatani don Bwajabate a ko sabula min kɔni ye ŋanamu ni suɲɛni ye i k'a dɔn nafoloko kɔni maliden jango kadiri u ti sera diɲɛ foyi ɲɛ ŋanamu na Bwajabate a ko directeur national du trésor de la comptabilité Sidi El Mokhtar o de ko don Sidi El Mokhtar in kɔni i k'a dɔn a ka nkalon ni namara a ko i k'a dɔn o b'a nɔfɛ kabini a bɛ DGMP la Bwajabate sabula a taara ka dossier jugu minnu don yen suɲɛni dossier ŋanamu dossier Bwajabate o dossier i k'a dɔn olu
dalen bɛ olu bi sɔnna na fɔlɔ n'o wulila don o don u bɛ tawula la a ko a min ye misali ye Bɔjabate k'a dɔn awɔ u ko yɔrɔ min ma aménagement agricole o wari Bɔjabate k'a dɔn o min ye awɔ sira dilan wariw o kuma minnu fana fɔra ani mobili V8 ba minnu zana ani groupe électrogène Bɔjabate i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen marché ale de kun bolo danba kan ale de y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Bɔjabate ani dɔgɔtɔrɔso dɔw olu ka équipement olu minɛn sanu Bɔjabate nin bɛɛ lajɛlen de b'a nɔfɛ sabula u b'a fɔ min fana ma ko avena o de ka dɔ fara kan n'a ma bɔ o damanda bɛɛ directeur nɔfɛ kabini a bɛ DGMP la a ko an bɛ don min na ko bi Bɔjabate k'a dɔn sugubulo cɛjugu tali k'a di Bɔjabate a yɛrɛ ka nafa kama a ko i k'a dɔn a Sidi Mokhtar Bɔjabate k'a dɔn nin ye ko caman kɛ jamana in kɔnɔ a ka directrice a ka danga min ye Amisɔ ye Ala Ami cɛɲi Amisɔ kɔni ayi o n'a ka musokɔrɔba n'a ka sɔkɔsiba Bɔjabate k'a dɔn gurubinɛ in kɔni ale b'a ngalo ye fɛ a b'a ngalo ye fɛ o tuma ni baara banna tuma min a n'a ka ɲɛma Sidi Mokhtar u bɛ sɔrɔ ka taa bɛɛ ko la ka ko kilo ni ɲɔgɔn cɛ a ko an bɛ don min na ko bi Bɔjabate k'a dɔn ni jateminɛ ma kɛ min kɔni ye hakilina jugu ani janfa yɛrɛ jamana kan Bɔjabate nin b'o de kɔfɔ u dalen bɛ bureau climatisé kɔnɔ Bɔjabate dati yɛlɛ olu n'i y'u ye k'u da don maa ma da la o b'a sɔrɔ o ye waribatigi ye waribako kuma de bɛna fɔ Bɔjabate min kɔni n'u bɛ nafa caman sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye Burama Tarawele ka sɛbɛn don an ye min sɔrɔ ka bɔ le véridique kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun ne bɛ n tigɛ don 22 septembre fasiliba n'o ye Seydou Jamutɛnɛ a ko e banbanciya wale Mali kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tun a baara ta ko an ma tila sabu n'i y'a lajɛ kabini jamana kɔrɔnfɛ bolo jamana camancɛ bolo karamɔgɔ dɔ tun a bɛ jamana o ba bolo la a ko Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ banbanciya wale a wɔralen bɛ fasiliba ko a ko malidenw kun sigilen tɛ ka min ye karamɔgɔ dɔ tun o de bɛ ka yira an na a ko n'i y'a lajɛ Sikaso marabolo karamɔgɔ dɔ tun banbanciya wale ni ka don ye fo ka lɔgɔliso datugu a ko jɔn tun bɛ sigi k'i miiri Mali kɔnɔ kunun ko nin bɛ se ka kɛ Sikaso fasiliba ko karamɔgɔ dɔ tun kunu tiɲɛ ni bi tiɲɛ kelenw tɛ a ko an bɛ don min na ko bi Sikaso lɔgɔliso min datugulen bɛ kangari tɛmɛ ka da lɔgɔlidenw ye ani lɔgɔli karamɔgɔ maa n'o de sera lɔgɔliso kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ tun ko ta se fila o kuma ko de dagosi ka ca fo ka dama tɛmɛ fasiliba ko a ko min kɔni ye banbanciya wale ye k'a daminɛ avril kalo tile 19 o bɛnna ntɛnɛndonya dɔ ma karamɔgɔ dɔ tun min ye commissariat de police dɔ Sika Kucala o kuma olu ka munumunu salo la Mali ale ni Burkina Faso dancɛ kɔnɔna la a ko banbanciw taara firinga k'u kan nɛgɛ kaɲa 6 n'o ye 6 heures du matin ye dugu min na o de ye Sona ye fasiliba ko karamɔgɔ dɔ tun min kɔni ye jogini kɔni o kɛra sabu polisi saba bɛ ye karamɔgɔ dɔ tun olu sɛbɛkɔrɔ jogina a ko n'i y'a lajɛ banbanciw u ye tasuma don an ka mobili dɔ la ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye o bɛɛ lajɛlen bɛ Sikaso marabolo kelen na fasiliba ko o suma k'o dugumajɛ u taara Sangela min kɔni ye lagɔliso ye karamɔgɔ dɔ tun ni ka tasuma don fana na Kucala marabolo la ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye fasiliba ko u bɛ tasuma don la tuma min na u nana moto la u camanba kuma kun b'u da kɔnɔ Allahu akubar ka sɔrɔ silamɛw tɛ fasiliba ko karamɔgɔ dɔ tun u don lagɔliso kuru kɔnɔna la denmisɛnw kɔni worontora ni ka boli n'u yɛrɛ ye lagɔli karamɔgɔ o ni lagɔlidenw i t'u ɲini ka bɔ ɲɔgɔn na karamɔgɔ dɔ tun u ye bɛɛ lajɛlen labila k'a yira k'a fɔ ni maa ma kɔni ye sibiri ɲɛ kelen datuguni ka na lagɔli la o kuma ko ta se fila lagɔliso fɛn fɛn bɛ kilasi fɛn fɛn bɛ u ye tasuma don a bɛɛ la fasiliba ko karamɔgɔ dɔ tun o dugusɛjɛ tarata don n'o bɛnna avril kalo tile 20 banbanciw hali bi Sikaso marabolo la u ma tila ban sabu min ye joni na ale bɛ wurili la o marabolo la karamɔgɔ dɔ tun min ye Kuri arrondissement na fasiliba ko u taara yen tuguni lagɔliso min bɛ ni ka taa tasuma don fana la a kɛmɛ sangawuli de ye nin waati la fasiliba ko karamɔgɔ dɔ tun min ye hali bi Kucala marabolo min ye Sungunba o lagɔliso u taara tasuma don fana la hali bi u ma tila koyi min ye Dandɛrɛso karamɔgɔ dɔ tun u taara tasuma don o lagɔliso fana la an bɛ don min na ko bi min kɔni ye tasuma don in sa o de kɛmɛ sangawuli banbanci ninnu bolo dɛ kalanko kuma nansaraw tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na u tɛ fɛ k'o dɛmɛ u tulo la fasiliba ko ni maafa jugu bɛ jamana camancɛ bolo ni jamana kɔrɔnfɛ bolo la nka n'i ye Sikaso n'o ye ba bolo o fanfɛla ye o kuma banbanciya wale mun bɛ banbanciw la an bɛ don min na ko bi o
de ye ka lakɔlidenw gɛn ka bɔ lakɔliso kɔnɔna la ni k'a datugu ka kangari daw ye ko ni min mago b'a nin na o ka to so ni min mago bɛ saya la o tuma ko kana lakɔliso la n'o nana ko tɛ kisi ma fasiriba ko sa bɛ siran faba bɛ siran o tuma min ye lakɔliso a ɲɛmaw ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ni a ka ɲi ka magotɔ o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko bamancɛ wale bɛ min ye bamanciw bɛ ka kangari ta k'a da ɛlɛ ni se wɛrɛ t'ulu ye o tuma k'u b'a ɲini densumɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i den minɛ a ka to so nin waati kɔnɔna la o tuma kalan o ye wajibi ye nka karamɔgɔ dabatugura ni kalan min kɛ ni ninbɔ ye o tuma a ka kan kalansow ka ɲɔngiri nin waati kɔnɔna la o tuma kunnafoni filanin an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ Seydou Jamutɛnɛ ale ka sɛbɛnni don kuma ɲɛna Bɔjibate e ko waati n'a ka waati ma se n dana ma gosi sa de dana gosi la bi ma dugu jɛ Bɔjibate bita an b'a bila yan min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔgɔ de ko Gibson control Bɔjibate surafanato ma dusu na segi bi kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bi bɔ k'olu lakali mɔgɔw ko hakili to a la an bɛ sunkalo la an bɛ hinɛ kalo la ɲɔgɔn dɛmɛ kalo an b'o la Bɔjibate k'a dɔn radio Jekafo Ala ye su o su da i k'a dɔn k'a daminɛ minuit fo ka taa fɔ sugurudunguma sera min ye usaze baara ye i k'a dɔn a bɛ nin sɔɔni da wajilu duman kan Bɔjibate zikiri dumanw i k'a dɔn ayiwa diinɛ yɛrɛ ɲɛfɔliko ɲuman o de la min ye radio